Lamɛnbaaw, an ka foli bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw bɛna baro min lamɛn nin, a hakilina ɲuman ani a senkɔrɔma tintini, o bɔra mɔgɔ min yɔrɔ, o ye Bara Bokum ye. Ale ye pièce détachée feerela ye Bamako Dabanaani na. K'a kunnafoni bila bɔlɔlɔ sanfɛ, aw ka se k'a lamɛn, aw k'a jaw ye k'a ɲɛ, o ye ingénieur Boubacar Doucouré ale ka baara ye. Kumakanw ka olu don ja ninnu olu kɔrɔ ka a lase aw ma, aw k'a lamɛn todunkan na, o ye Abubakar Kamara ye. Bi, an bɛna ka na jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ, baro min ni a bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi fɔlɔ, n'o ye Ala ma hinɛna Baba Modibo Keyita ye, ko a ka yafa an ma. An bɛna ka na baro kɛ ale kan bi. Modibo Keyita, ale min kɛra faraɲɔgɔnkantɔn min n'o tun bɛ wele ko Fédération du Mali, n'a kɛra o ɲɛmɔgɔ fana ye, ani fana baara caman bɛ yen, Modibo Keyita a ye o sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ. O la, an bɛ a dabɔ fɔlɔ, Modibo Keyita yɛrɛ bɔra mɔgɔ minnu na, an bɛ an da don o la ka o ɲɛfɔ, ka da kan a bɛ fɔ bamanankan na ko da walon o ye ntɛgɛnɛ ye. Ni Modibo kɛra mɔgɔba ye, ni a kɛra faso o kunnawoloden ye, n'a kɛra mɔgɔ jijalen ye, ni a kɛra fɛnɛ k'a fɔ ko Modibo Keyita a tora ka hɔrɔnya kan kan, a kɛra silamɛ dafalen fana ye, siga tɛ a la k'a min sin fɛ o salo bonbosi fɛ. Modibo Keyita bɔra mɔgɔ minnu ni mɔgɔ minnu na, baro in kɔnɔ an bɛna an da se o ma. Ni an da sera o ma, min ye Modibo Keyita yɛrɛ, a bangena san min na ka na se a ka kalannadonw ma, fɛn mun ni fɛn minnu kɛra o kɔnɔ, an bɛ o ɲɛfɔ. Kalan kɛlen kɔ fo ka na a se a ye baara daminɛ, an bɛna an da don o la, ka na se a ka jamanakuntigiyaw olu ma, fo ka na a ɲɛsin fɛnɛ a ka sarakow olu ma, ka taa sɔrɔ a bɛ jamanakuntigiya la. N'an ye olu ɲɛfɔ, an da bɛna don Modibo Keyita a ka baara kɛlenw na jamana kɔnɔ, baara kɛlenw olu fana na, o kuma bolofaraw la, an da bɛna ka na se fɛn min ma, a ye baara minnu sigi sen kan duguma kalanko nasira fɛ, an na dɔ fɔ o kun kan. N'o bɔra yen, cɛmancɛ kalanso ko nasira fɛ, an na dɔ fɔ o kun kan. Min ye sanayɛlɛ kalanso ko fana o nasira ye, an na dɔ fɔ o fana kun kan. O kɔfɛ fana, Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw, u ye baara minnu sigi sen kan sirabako nasira fɛ, k'an ka faso dugubaw ani dugumisɛnw k'olu sɔgɔ ɲɔgɔn na, an bɛna ka na an da don olu bɛɛ lajɛlen na. Ɔ, min dun ye fana Modibo Keyita ka baara kɛlenw fana ye nantigiko nasira fɛ, da bɛna ka na se ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Lɔnniko nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ, n'an ko ma ko culture, an da bɛna ka na don o la. Ni an y'an da don o la, Modibo Keyita a ye fɛn minnu ni fɛn minnu sabati kɛnɛ kan danbeko nasira fɛ, dinako o nasira fɛ, an na an da don o la fana ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ fana, Modibo Keyita a ntanyana ntanya cogo min na, an bɛna an da don o la ka o ɲɛfɔ. Ɔ, min dun ye seereyaw fana ye, seereya minnu ni olu nana ka na sɔrɔ Modibo Keyita a taamaɲɔgɔnw olu la, a ka dukɔnɔmɔgɔ dɔw la, ani a dɔnbaga sɛbɛw olu la, an bɛna ka na nin bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ ni Ala jɛn'a ma. Baro kɔni don min ni a kuntagala bɛna janya, nka a kuntagala janyani a b'a kun bɔ, ka sababu kɛ an bɛ ka kuma cɛba min kan, kabini ale ntanyana don min na fo ka na se bi ma, an ma mɔgɔ sɔrɔ k'a fɔ ko min sera ko ka a ladege a ɲɛ ma zanko ka kun a la. O la sisan sisan, an b'an da don Modibo Keyita ale bɔra mɔgɔ minnu ni mɔgɔ minnu na, an bɛ o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Modibo Keyita a bɔra mɔgɔ min na a benbakɛ kunda, o tun ye kɛlɛmasa ye, mɔgɔ lakodɔnnenba don an ka jamana tariku o kɔnɔna na, ni u bɛ a mɔkɛ in wele ko Gire Lamuru, ni o ye Amɔrɔ Male Keyita ye. Amɔrɔ Male Keyita, u b'a wele fɛnɛ ko Gire Lamuru, o ye Modibo Keyita fa, o fɛnɛ ta fa o kɔrɔkɛ de ye. Gire, o ye dugu de ye. Amɔrɔ Male, ale bɔra mɔgɔ minnu na, o bɔra Sanbabugu Kase de la, n'aw b'a wele fɛnɛ ko Baka. O min ko fɔlen filɛ, o ye o de bɛ bɔ Sanbabugu. N bɛ ka min ɲɛfɔ aw ɲɛna nin ye, nin ye tariku ye min jɛlen don, siga fan si t'a la, tiɲɛ de don. Wa tariku don fɛnɛ, tariku min ni a lakodɔnnen don. Lamuru ani Masira, olu ye Sanbabugu Kase bɔnnaw de ye, olu bɔra Sanbabugu Kase de la. Masira, ale ye balimakɛ kelen pe de ye min bɛ Amɔrɔ Male la, o Amɔrɔ Male min n'a bɛ wele ko Gire Lamuru. O la, siɲɛ dɔ kɛra la, Sheikh Amadu An, o taara a ɲini u fɛ, k'a ɲini Lamuru ani a balimakɛ fɛ. ko a ka na ka u dɛmɛ kɛlɛ la, kɛlɛ min ni o tun bɛna kɛ Walato. O kuma fɔlen kɔ Lamuru ye, tile 4 tɛmɛnen kɔ, a ye sɔnna, ani a dɔgɔkɛ ni o ye Masira ye. O Masira o, o ye Modibo Keyita fa, o fana ta fa de, ka fara balimakɛ 2 wɛrɛ kan. U mɔgɔ 4 taara kɛlɛ in na k'a kɛ. Sokɛ dɔ tun bɛ Lamuru bolo. O sokɛw, o mankan tun mana bɔ tuma tuma, juguw hakili tun bɛ ɲami, jasiranba tun bɛ don u la. Wa bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko o sokɛw, k'o ye Lamuru de ta ye. Lamuru ani a ka sokɛ, bɛɛ kɔni b'a faamuya, olu yelen dɔrɔn, o kɔni o ye mɔnɛbɔli de ye. O la Lamuru a n'a balima ninnu, ale ye se sɔrɔ Alatɔn kɛlɛ in na. Sɛki Amadu sɔrɔla o la ka a ɲininka. Sɛki Amadu yɛrɛ tun ye a fɔ ko a bɛna Lamuru ni a balimakɛ ninnu sara ni sanu de ye, Lamuru ani a balimakɛ Masira. Nka Lamuru ma sɔn o ma. Lamuru y'a fɔ k'a fɔ, un, ne tɛ sanuko la, nka n mako bɛ min na i bolo, o de ye duwawu ye. I ka duwawu kɛ walisa an ka se ka mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ min ni o tɔgɔ ni o bɛna bonya, n'a tɔgɔ n'a na kɔbaw ani babaw tigɛ. Masira, a ye den min sɔrɔ nin cogo la, o de kɛra Daba Keyita ye. Daba Keyita, ale taara farajɛw olu ka kalanso la ka kalan kɛ. A ka kalanw bannen kɔfɛ, a kɛra foroba sɛbɛnnikɛla ye Kuluba, farajɛw olu ka mara ɲɛmɔgɔ o kɛrɛfɛ Kuluba. A tun bɛ fɔ o wagati de la ko commis expéditionnaire, ni o ye foroba sɛbɛnni kɛbaga ye ka a lase a laseyɔrɔw la. Daba Keyita, ale fana nana ka na bange. Ale nana ka na denkɛ dɔ sɔrɔ, o de nana kɛ Modibo Keyita ye. O cogo de la, a bɛ fɔ ko Modibo Keyita, Mali jamanakuntigi fɔlɔ, ko o de don, jamanakuntigi min ni a ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'a d'a ma. Ale ye Lamuru de mɔdenkɛ ye. O Lamuru, o ye Masira Keyita kɔrɔkɛ de ye. Masira Keyita, n'an bɛ segin a kan tuguni, o ye Modibo Keyita fa fa de ye, n'o y'a mɔkɛ ye. Nin ye tariku de ye min dɔnnen don, a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ ka tila ka sɛmɛntiya fan bɛɛ fɛ. Hali sini jeliw bɛ ji da nin ko sanan kan. Wa dɔnkili yɛrɛ dɔ bɛ yen min dalen bɛ nin koɲɛ in na. N'a u dɔnkili n'o b'a fɔ ko i jɔyɔrɔ yera, ka d'a kan tuma min na ni binkannikɛlaw nana ka na firi Lamuru a burannakaw ka misiw kan k'u cɛ ka taa n'u ye, u taara ni dugu kɔnɔna misiw bɛɛ ye ani Lamuru burannakaw ka misiw, ka taa n'a bɛɛ ye. O la u nana ka na kɔ dɔ tigɛ, kɔ min ni a bɛ wele ko Kiriki Lanbe. Lamuru, tuma min na ni kibaruya dara a tulo kan ko binkannikɛlaw nana ko ka na dugu misiw cɛ a n'a burannakaw ka misiw, k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye, Lamuru sɔrɔla o la k'a ka sokɛ ta. A sɔrɔla o la ka taa binkannikɛla ninnu, ka taa u kunbɛn k'u dala bɛrɛnbɛrɛn. Ni zon minnu filɛ nin ye, ni binkannikɛla minnu filɛ nin ye, a taara ka taa dugu misi ninnu bɛɛ lajɛlen bɔsi binkannikɛlaw la, ani a burannakaw ta o, dugu ta o, a y'a bɛɛ de minɛ u la. A ma dan u yɛrɛ ka du walima a burannakaw ka misiw dɔrɔn ma dɛ, dugu misi bɛɛ, a y'a bɛɛ lajɛlen minɛ tiɲɛnikɛla ninnu bolo. Tuma min na ni a wasalen bɛ ka na ni dugu misi ninnu bɛɛ lajɛlen ye, gɔngɔn wulilen don, Lamuru yɛrɛ b'a ka sokɛ kan ka na. Tuma min na ni jeliw y'o ye yɔrɔjan fɛ, jeliw de sɔrɔla o la ka dɔnkili da ko a Amɔrɔ Male, i jɔyɔrɔ yera, Amɔrɔ Male, i jɔyɔrɔ yera. Jeliw ye nin dɔnkili in de da, wa a lakodɔnnen don hali bi fana. O Masira min filɛ, o ye o den, o de ye Daba Keyita ye. Daba Keyita, o den ye Modibo ye. Wa Daba nin ye den 11 de sɔrɔ, n'o ye Modibo Keyita fa ye. Wa Modibo Keyita ye den naaninan ye. Den mun ni den minnu ni Modibo Keyita fa ye o sɔrɔ, an bɛna o dannatigɛ aw ye. Den fɔlɔfɔlɔ, o tɔgɔ ye ko Hawa Keyita. Den filanan, o tɔgɔ ye ko Male Keyita. Den sabanan, o tɔgɔ ye ko Masire Keyita. Den naaninan, n y'a fɔ aw na cogo min na, o ye Modibo Keyita ye. Den duurunan, o ye Kase Keyita ye. Den wɔɔrɔnan, o ye Isa Keyita ye. Den wolonfilanan, o ye Musa Keyita ye, n'u b'a wele ko Tati. Den seginnan, o ye Ibrahima Keyita ye. Den kɔnɔntɔnnan, o ye Wande Keyita ye. Den 10nan, o ye Kunbati Keyita ye. Den 11nan, o ye Nabintu Keyita ye. Kunnafoni minnu ni an ye o sɔrɔ, Modibo Keyita a bɔra maa mun ni maa minnu na, mɔgɔba mɔgɔba minnu na, o dama damaw tun ye nin ye. N y'a fɔ aw na cogo min na, Modibo Keyita ko k'a fɔ de ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ min b'a bɛɛ fɔ, a an ma da o la. I bɛ kuma de ka kɛɲɛ n'i ka dɔnta hakan ye, ka kɛɲɛ ni i kunnafoni cogo hakan ye. Fan wɛrɛw fɛ, aw bɛ se k'a ye fana k'a fɔ Modibo Keyita bɔra mɔgɔba minnu na, olu sigiyɔrɔ o tun ye Manden ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Manden dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Narena. Modibo a ka mɔgɔbaw, n'o ye an yɛrɛ ka mɔgɔbaw ye, olu bɔra yen ka sababu kɛ ɲɛnamaya a lahalaya dɔw ye, ka sɔrɔ o la ka taa Maraka jamana kan. U taara sigi dugu min na, o kɛra Gire de ye.